jateminɛ ko nin ye kalanden de mankan ko n'a yɛrɛ b'a dɔn k'a ni nin tigi karamɔgɔ bɛ se ka débat kɛ k'a ka débat laɲini halisa parce que ne karamɔgɔw bɛ yen nin ye ne ka kalanden ɲɛfɔli de ye ni karamɔgɔw bɔra kɛnɛ kan don o don kabako don i m'a ye la k'o ɲɛfɔ o ye laïcité ko ye cogoya dɔ la yɔrɔ a yɛrɛ y'a fɔ tuguni ko a ko l'empire gréco-romain ko laïcité kun t'o ye quoi k'a sɔrɔ dun laïcité yɛrɛ sécularisme dɛ empire gréco-romain dɛ o de kun sigilen bɛ o kan quoi i m'a ye divinité o caman de kun bɛ yen nka bɛɛ n'i ka divinité kun don wa mɔgɔ si jagoyalen kun tɛ ka tugu divinité dɔ kɔ i m'a ye divinité ka ca yɔrɔ la ani a sigilen tɛ laïcité kan o tɛ fɛn kelen ye quoi i m'a ye divinité ka ca yɔrɔ la bɛɛ jagoyalen don ka tugu o divinitéw kɔ olu tɛ fɛn kelen ye i m'a ye hakili la nin fereke de bɛ mɔgɔw sɔrɔ kuma caman u bɛ ɲɛfɔli kɛ nin cogoya ninnu na k'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o ye gɛlɛyaba de ye i m'a ye donc ko nin bɛ ten tɔn de quoi i m'a ye bon o kɔfɛ karamɔgɔkɛ y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ min sera ka na ni dalilu ye walama ni mɔgɔ min sera ka na n'a ye k'ale ka dalilu b'a bolo an b'a fɔ k'a kana débat makɔnɔ o la a k'a ka dalilu d'a ma an bɛ ɲɔgɔn na kalan de o a fana k'a ka dalilu di an fana k'a lamɛn ni an kalama ko tɛ walama ni an ka dɔnni de ma se a ma sigasi t'a la an bɛ an jija ka o fara an ka dɔnta kan i m'a ye o la an b'an bolo bɔ an ta ninnu na n'an y'a ye k'a fɔ ko dalilu ka bon n'an ta ye an b'an bolo bɔ an ta ninnu na o la dɔgɔyama tɛ foyi tɛ komi a yɛrɛ de y'a fɔ ko débat intellectuel de ka d'ale ye o de kama ne yɛrɛ kumana cogoya dɔ la hali n'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ intellectuel ye koyi nka n ye dɔɔnin kalan n ye dɔɔnin kalan o de kama n kumana su in na yanni n ka n da bon n bɛna référence dɔw di a ma n bɛ référence dɔw di a ma a ka o référence kalan livre dɔ bɛ yen nɔ a livre tɔgɔ de ko Decline and Fall of the Roman Empire. Le déclin et le déclin et la fin. Le déclin et la fin de l'Empire romain. A sɛbɛnna mɔgɔ min fɛ a tɔgɔ de ko Edouard Gibbon. Ale livre in sɛbɛn en 1770, dans les années 1770. San wa kelen kɛmɛ wolonwula ani bi wolonwula san wa kelen kɛmɛ wolonwula ani bi wolonwula tuma ninnu na a ye livre in sɛbɛn livre in tɔgɔ dɔ ye quoi Decline and Fall of the Roman Empire, le déclin et la fin de l'Empire romain. A deuxième édition de don ma référence bɛɛ d'a ma deuxième édition volume 4 deuxième édition volume 4 a sɛbɛnna Edouard Gibbon de fɛ en 1770 n'a ye référence ninnu ɲini a bɛ se ka livre ɲini k'a kalan o la a ye kuma caman fɔ a ka kumaw kɔnɔ i b'a ye n'a ye a kalama ko kɛra ninnu ko ye walama n'a ni livre ninnu kalan ma da la ni a bɛ sɔn k'olu kuma ninnu fɔ quoi bawo tigiya ni dalilu minnu b'o la o t'a to ale ka se ka kuma ni kumacogo ninnu na bilen i m'a ye o fana kɔfɛ livre wɛrɛ fana sɛbɛnna mɔgɔ wɛrɛ fana ye livre sɛbɛn o tɔgɔ de ko John Bagnell Bury i m'a ye John Bagnell Bury i m'a ye Irish de o ye walama irlandais anglais irlandais y'a dɔn royaume ni mɔgɔ de kun don sa an k'a fɔ cogoya la o wagati ninnu na i m'a ye ale fana ye livre sɛbɛn i m'a ye ka ɲɛfɔli k'a la wa ka tɔmɔni kɛ ka bɔ Gilles Gibbon ka ɲɛɲininiw la ale ka ye min sɛbɛn o tɔgɔ de ko History of the Decline and the Fall of the Roman Empire. O kɔrɔ ye di ko l'histoire du déclin et de la fin de l'Empire romain. I m'a ye ale y'a ka livre min sɛbɛn ale fana ta ye deuxième édition ye volume 4 bawo a ye tɔmɔni kɛ Gibbon de ka sɛbɛnni na nka ale ta publiera ale ta girindira k'a publier i m'a ye en 1909 ne ma fili fiyewu 1909 ale ta kɛra o de ye walasa min kan kana janya walama video kana janya kosɛbɛ ka a lamɛnni gɛlɛya mɔgɔw ma an bɛ bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko laïcité
karamɔgɔkɛ yɛrɛ laïcité fɔ cogoya min na ko ka diinɛ ko sen bɔ jamana marako la o tiɲɛ ko nka laïcité ma daminɛ o la laïcité daminɛna de ka diinɛ ko bɔ kalanko la ka diinɛ ko bɔ kalanko la bawo a nana faamu de k'a fɔ ko kalan yɛrɛ kun sigilen bɛ diinɛ ko de kan diinɛw ka ɲɛfɔli dugukolo ko la sankolo ko la lolo ko la ani fiɲɛ ko ni ji ko ni fɛn ko la a nana ye de k'a fɔ ko ka o de bɔ a la ko k'a di mɔgɔw de ma minnu bɛ se ka hakili labaara k'a kɛ i m'a ye donc a ko kɛra tentɔ de donc o la Faransi ye a bɔ kalan de la fɔlɔ yan'a ka bɔ public sphère la c'est-à-dire que san'a ka bɔ affaire publique la mais a bɔra kalan de pere la a daminɛna procédure de kun don a daminɛna dɔɔni de i n'a fɔ n y'a fɔ ye cogoya min na loi in yɛrɛ proposition kɛra en 1905 en décembre je pense le 25 décembre 1905 donc adoptera par la Chambre des députés en France le 1er janvier 1906 janvier kalo tile fɔlɔ san 1906 wa mɔgɔ minnu tun b'o ko la mɔgɔ minnu tun bɛ député bulon kɔnɔ o don Chambre des députés kɔnɔ o don olu tɔgɔ dɔ filɛ nin Aristide Briand Émile Combes Jean Jaurès Francis de Pessancé olu de tun bɛ yen olu de ye baara in kɛ Faransi Chambre des députés la ninnu ye ɲɛdimiw de ye kɔnɔdimiw tɛ n'i ye ɲinini kɛ n'i ka dakun sera a ma ka ɲinini kɛ yɔrɔ n y'a fɔ n ka video tɛmɛnenw na n ko ne ye sɛbɛnni kɛ laïcité kan ka tɛmɛ awɔ ne ma recherche daminɛ bi ne ye sɛbɛnni k'a kan ne ye training k'a kan ka tɛmɛ quoi ne ye recherche k'a kan ka tɛmɛ o la an b'o de fɔ karamɔgɔkɛ ɲɛna ko ne tɛ debatkɛla ye dɛ nka debatkɛlaw ka kalanden de ye ne ye n'a ye nin lamɛn n'a dalen b'a la k'a bɛ se ka débat kɛ nin kɔfɛ ne karamɔgɔw fɛ halisa k'a kana ne kɔni t'a kɛ bawo ne tɛ debatkɛla ye i m'a ye donc ko b'o cogoya de la n'a sɔrɔ a bɛ faamu kɔni o la Amérique de dɔnnen don ni laïcité jamana fɔlɔfɔlɔ ye jamana fɔlɔfɔlɔ min ye laïcité la baara officiellement o ye Amérique de États-Unis d'Amérique parce que a bɛ fɔ minnu ma ko les founding fathers Jefferson ninnu ni George Washington ninnu ni James Adams ninnu ni fɛn ninnu olu de farala ɲɔgɔn kan u y'a ye k'a fɔ diinɛ ko Europe jamana minnu kun kɛlen don ka kunnasigiya di diinɛ dɔ ma ka diinɛ dɔ kɛ kunnasigi diinɛ ye o ye kɛlɛ min wuli Europe a n'a ye fagali min kɛ a n'a ye tiɲɛni min don olu kun olu y'o ye kabi Virginie ko in wulila dɔrɔn mɔgɔw b'a fɛ k'a yɛlɛma ka kɛ min ye dɔrɔn u wulila k'u jɔ k'a kunbɛn o de la Amérique yan n'i ye silamɛ ye n'i ka fɛtiw sera n'i bɛ baara yɔrɔ min na u diyagoyalen don k'i bila i ka taa i ka fɛti kɛ n'i ye chrétien ye olu bɛ chrétien fɛtiw observer n'a fɔ an yɛrɛ b'a observer Mali la cogoya min na 1er janvier ni Noël ni fɛn baara tɛ k'o la o ɲɔgɔnna ninnu mais n'i ye silamɛ ni silamɛ fɛti sera i b'i bila i bɛ taa la la sécularisme walama laïcité de b'o kɛ quoi bon olu ka les 10 amendements na premier amendement min adoptera 1791 le 15 décembre 1791 min adoptera la dɛ o ye fɛn dɔw de fɔ a bɛ fɔ o de ma ko o ye min adopté dɛ olu dɔ de filɛ nin freedom of speech la liberté d'expression an bɛ se k'a fɔ ten freedom of religion la liberté religieuse bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ tant que i tɛ dankari mɔgɔ wɛrɛ ta la o de ye laïcité ye o de ye laïcité ye o ka bɔ yen freedom of press la liberté de presse olu de tun bɛ u ka premier amendement kɔnɔ o la ka bɔ yen komi a ye Égypte fana fɔ ka kuma kun cɛ n'o ye Égypte fana i n'a fɔ grɛkiw tun bɛ cogoya min na olu divinitéw caman de tun b'u bolo mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u tun bɛ mɔgɔw diyagoya ka tugu divinité ninnu kɔ quoi k'a fɔ ko fo bɛɛ ka nin de kɛ ko a tun tɛ ten kusɛw de tun don bawo i tun b'i ka divinité min ka di i bɛ tugu o de kɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ diyagoya ka tugu divinité kɔ i m'a ye o la mais principe moral dɔw de tun bɛ yen principe moraux dɔw tun bɛ yen les principes moraux olu de tun bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛɛ tun b'olu observer i n'a fɔ jama mana fara ɲɔgɔn kan fan o fan a bɛ k'o cogoya la cogo min na i m'a ye o la hali anw yɛrɛ fɛ yen
i b'a ye hali an ka kɔmɔw an bɛnba minnu tun bɛ kɔmɔw sɔn ani ka jow sɔn ani ka boliw sɔn i b'a ye i bɛ taa du kelen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 2 bɛ yen nɔ kɔrɔ ni dɔgɔ bɛɛ n'a ka boli don kɔrɔ t'a fɔ ko dɔgɔnin ka to ale ka boli de sɔn dɔgɔnin fana t'a fɔ ko kɔrɔ k'ale ka boli sɔn i tɛ mɔgɔ sɔrɔ boliko kɛlɛla ye ko karisa man ka boli sɔn an k'a kɛlɛ ayi i tɛ mɔgɔ sɔrɔ yen ko a ma taa an ka jo sɔnyɔrɔ la ko o la k'an k'a kɛlɛ i b'a sɔrɔ i dalen bɛ jo min na i bɛ taa o de sɔnyɔrɔ la wa i dalen bɛ boli min na i b'o de ta wa n'o boli min sago kɛ i b'o tiɲɛ k'o lafili mɛ k'a fɔ o ma ko de olu b'a fɔ o de ma ko de y'u ka ala ye o tɛ tiɲɛ ye parce que ni bolitigiw b'a ka boli de ta a b'a mago ɲin'a fɛ ni boli ma a mago ɲin'a b'a bɛ boli in tiɲɛ k'a lafili ka boli wɛrɛ dilan i m'a ye o la an ka kow bila u minɛn kɔnɔ ka kow fɔ u fɔcogow la o de ka ɲi o la n'an sera an b'a fɔ yaman dɔgɔ ko n ye min sɔrɔ k'o fɔ an karamɔgɔ ye yanni karamɔgɔw ka na o de tun ye nin ye k'a fɔ ko an bɛ bɛn o la tuma wɛrɛ n bɛ n ka walama video janyana ka ban o tun tɛ laɲini yɛrɛ ye o la ka bɛɛ lajɛlen fo ko k'an bɛn o la tuma wɛrɛ